is a very different situation sigida mara from a boil gouverneur water Thiero nose, ye sigidala denw lasɔmi ka yira k'a fɔ ko kɛlɛya dɔ bɛna sɔrɔ ani ka jamana finitigi garde national bila jamana fan bɛɛ ka dɛmɛ kɛ ka ji di dugu bɛɛ ma. Misisipi mara sigida kɛnɛya baarakɛlaw ye laseli kɛ k'a fɔ ko jibɔ pɔnpu mun bɛ jiw bayɛlɛma dugu jukɔrɔ tiɲɛna ani bariko minnu bɛ ji lasago mara kɔnɔna na. This is a set of accumulated problems based on deferred maintenance. Tunji bɛ ka dɔgɔya robinet caman de ji jara o hukumu kɔnɔna na wa ji min fana tun bɛ ka boli ka taa robinet la kun ji bayɛlɛmalen don ka kɛ ji kolon ye. Sigida ɲɛmaaw ye kunnafoni mun lase ji ɲuman t'an bolo an bɛ se ka ji mun labaara an bɛ waati min na komi sisan mesiyaraven sigida gouverneur ye kunnafoni mun lase a ka kunnafonidi dɔ senfɛ kunnafonidilaw ye tɛnɛndon wulada fɛ. Nin waati in sanjiba sɔrɔli ani ka jiba kɛ sigida kɔnɔna kɛra sababu ye ka fara nin jiko gɛlɛya in kan. Wagati min na mara jiboli sira river pel bɛɛ gɛlɛya kɔnɔ a ma deli ka gɛlɛya min ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ tabiyaw kɔnɔna na minnu n'a laban kɛra n'u ye gɛlɛyaba sɔrɔ a la ntɛnɛndon. Jackson sigida mara maire ye kunnafoni min lase a ka kunnafonidiw senfɛ. Ameriki Masayaso ka kuma lasela Maison Blanche Karine Jean-Pierre y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni dira jamanakuntigi Biden ma nin waleya in kan. U ko k'u y'a yira u la k'a fɔ ko Ameriki Masayaso labɛnnen don kosɛbɛ ka dɛmɛ kɛ ka bɔ jamana fanga yɔrɔ. A ye mun bila a ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ Twitter. Jiboli siraw Jackson mara la bɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenbaw de kɔnɔ kabiri san 2016. Kɛnɛyasoba ka jateminɛw kɔnɔna na minnu n'u ka ji bayɛlɛma minɛn dɔw kɔrɔlen don kosɛbɛ mun bɛ siècle bɔ.